kɛla cɛ muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an faw an baw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen dɔ ka teleso mandi la n'o ye Mali kunnafoli point TV émission d'uma yɛlɛ waati an y'o de fɔ yɛlɛw ti k'aw negela ye a tant que an ka ni émission in bɛ yan nɔ a b'aw to aw sigiyɔrɔ la ka yɛlɛ wa an b'aw fana fɔ k'aw wale ɲuman dɔn aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ an lajɛliko ɲuman na aw ni ce aw ni baraji tɛgɛrɛ show jara mi bila tɛgɛrɛ fila sa yaro mun kɛra i ma ci tɛgɛrɛ fɔ minɛ i bɛ tɛgɛrɛ fɔ n ka kuma la mun na sa ne ko e bɔra Amérique da e bɔra Amérique da bon ma bɔ Amérique mais n pa wɛrɛ américain fan dɔ ye malien y'a ye e côté jumɛn ye malien e côté jumɛn ye américain bon ni yɛrɛ ne ta ka di na ye ne ni juma de bɔlen don san e yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ne n'i y'a ta k'a lajɛ i ni jɛfɛrɛkɛden ne bɔlen don ok problème t'a la i ni malien de bɔlen don bon n fa dɔ ye malien n fa dɔ ye américain bon ne ɲɛ bɛ a la cogo min na i côté gauche o ye américain côté droit o ye malien c'est ça o de don voilà o nana o kɛra cogo di bon n ba o ye américain bon n fa o ye malien o de la e tilana e fankelen Amérique ka fankelen voilà ya merci beaucoup merci mais e bɛ se ka anglais dɔ fɔ n ɲɛna bon n bɛ se ka anglais mun fɔ ayi i b'i tɔgɔ n'i jamu fɔ k'i présenter anglais la dɔrɔn hali n'i ma caman fɔ bon what bon e tɛ se ne ɲinɛna tɔ kɔ e ɲinɛna tɔ kɔ e kun bɛna min daminɛ o tɔ lase kɛ bon I went to awa kaɲi merci parce que n'i nana nin fɔ caméraw bɛna ban n ka micro fana bɛna ban i ni ce ni baraji merci beaucoup yaro tɔgɔ duman jamu duman bon ne yɛrɛ tɔgɔ ye Siramini Keyita oui ok mun nana ni yaro in ye bon comédie a diyara n ye mais yani baara ka diya ye mɔgɔ dɔ de b'i dɛmɛ bon n kun bɛ to ka siri dɔ de ta ani ka to ka maramanakan de fɔ gɛrɛn na mais n terikɛ dɔ de bɛ yen o de ko ko yaro o de y'a danna ko yaro parce que o de kun bɛ to k'a fɔ gɛrɛn na ko hali bɛ se ka kɛ comédien bon o de nana a kanu ye dusukun na fo ka n'a kɛ n b'a kɛ fo ka n'a kɛ i b'a kɛ mais fo ka e fana bɔ plateau yi sanfɛ yan ni e ye bɔn fɔ yan e da ne b'a fara bɔn kana fɔ yan bilen dɛ ok problème t'a la y'a mɛn ok problème t'a la yaro ni ye san joli baara in kɔnɔ bon ma fi ko ni ye bɔn fɔ yan ko m'i da fara ne b'a dɔn depuis donna yɔrɔ e donna école la 8h e bɔra 10h non i b'a dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn ne ka kalanko kɛra cogo min na e ka kalanko tɛ ka mɛn parce que e ma se ka dɔ wɛrɛ dɔn école la bɔn ayi non o tɛ dɛ i b'a dɔn maître yɛrɛ de don dɔra k'a fɔ ko ne ka n fa wele ka na ko a ka taa ne bila foro la n ka sɛnɛ kɛ ko ka di hali ka tɛmɛ ne ka kalan kan ne k'o tantɔ cogo di tantɔ ko non ko ne ka taa a kɛra o cogoya la ne ka école ko bila o cogoya la i kun tɛ kalan kɛ o yaro wala y'a ye kalan ko man di vraiment mais n kani nimisa dɛ a nimisa ba yɛrɛ de bɛ ayiwa mais i bɛ se ka segin a kan non n bɛna segin a kan n bɛna kuru ta ok yaro ni yɛrɛ san joli ye baara in kɔnɔna na bon a bɛ san 6 ɲɔgɔnna bɔ san 6 ok o san 6 in kɔnɔna na yalima i bɛ don baara in kɔnɔna na wagati min na i ye dɛmɛbagaw sɔrɔ i yɛrɛ la bon i b'a dɔn diɲɛlatigɛ ko bɛɛ Ala b'a nɔgɔya tiɲɛ na ne kɔni ye sira mun sɔrɔ ko in kɔnɔna na a teliyara et puis n ye relation caman sɔrɔ dɔɔnin parce que mɔgɔ minnu kun bɛ kɛ sababu ye ka ni
yaro yɛrɛ ɲɛ yira olu mɔgɔw kun bɛ n kɛrɛfɛ donc o de ko in tɛ lamuru dɔɔni ka na kɛ n bɛ video kɛ tu vois bon n bɛ to ka taa yɛrɛbugu fɛnɛ na n bɛ humour la n bɛ humour kɛ a bɛ n'a fɔ Bamuru bɔra k'a fɔ cogoya mun na voilà. Ok, o diyara n ye Yaro o bɛ kuma dɔ fɔ baara in tagabolo la ko ni ko mɔgɔw ma k'e bɛ mun kɛ ni ko k'i bɛ comédie kɛ ou bien k'i ye comédien ye ou bien humoriste ye u b'a f'i ma mɔgɔ lankolon baara ou bien yɛlɛkonin kɛla yalima e yɛrɛ bolo baara in mɔgɔ lankolon baara don wa? Bon alors diɲɛlatigɛ baara o baara n'i b'a kɛ ni sɛbɛ don a la a b'i nafa a bɛ kɛ ka se ka kɛ sababu ye i bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ a kɔnɔ komi i ka tɔgɔ sɔrɔ daminɛ tora i bɛ se ka sɛbɛ kɛ wagati min na ni tɔgɔ bɛ ka bin n'i ko k'i bɛna sɛbɛ kɛ i b'a ye ko bɛ taa k'i to donc c'est pour cela que baara in a ka di ne trop bon ne fɛnɛ inshallah n bɛ kɛ comédien marira Ala k'i k'a ye merci k'i tɛmɛ Yaro yɛrɛ la a bɛ yɛrɛ kana k'a yɛrɛ mɛn k'i tɛmɛ a la i ka o duwawu diyara dɛ o diyara i ye non bɛ n'i sama mobili kelen na i na lajɛ sa k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka don sotaramani kɔnɔ ka taa so wɛrɛ a tɛ se ka lakari o i y'a ye diɲɛlatigɛ tɛ ok Yaro yalima e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye sisan humour kan humorisiw quoi yalima o bɛ ka taga ni tagabolo min ye a tagabolo a bɛ mara la segin so wa ou bien a bɛ ka denmisɛnninw tiɲɛ ni bon a bɛ ka mara la don so a bɛ ka mara la don so parce que sisan caman bɛ k'a faamu ko video tɛ a tɛ ɲa f'i ka humour kɛ donc i bɛ video kɛ caméra la o bɛ yen ani i bɛ humour kɛ o bɛ yen bon maintenant a fila bɛɛ tiɲɛna a ka ni tagabolo ka ɲi a tagabolo ka ɲi ne bolo mais ne ye fɛn dɔ fana lakɔlɔsi sisan ne bɛ sisan humour ninnu lajɛ ou bien sisan video ni ninnu lajɛ i bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔkɔrɔba b'i kɛrɛfɛ i tɛ se k'a lajɛ parce que u bɛ ka nɛnifɛn ninnu ka ca la dɔɔni quoi n t'a dɔn n'i y'o lakɔlɔsi e y'a lakɔlɔsi wa? Bon n y'a lakɔlɔsi bon mun bɛ ka na n'o ye bon yalima video tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ i ma nɛni kɛ ou bien humour tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ i ma nɛni kɛ ou bien i tɛ se ka ja i ka faniw ye ka sɔrɔ i ma nɛni kɛ bon caman fɛnɛ b'a kɛ pour que ka tɔgɔ sɔrɔ parce que bezi ka ca n bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ pour que ka tɔgɔ sɔrɔ o bɛ yen bon n'i y'o tigi ta e m'a faamu i m'a ka tɔgɔ sɔrɔ daminɛ na ye i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ yen comédien don a dɔw bɛ yen videoman don bon videoman ni comédien yɛrɛ fɛnɛ kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ kelen tɛ mais an bɛ k'a kɛ sisan mari kɔnɔna na mais est-ce que an bɛ k'o min kɛ o ka ɲi wa en tant que comédien bɛ est-ce que vidéo man importance nafaba b'a la bon i b'a dɔn ni bezi kɛ kɔnɔna na i b'a ye a tuma i bɛ nafa dɔɔni sɔrɔ i ko i barala ka kabako ko dɔ kɛ a wagati i bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ quoi donc c'est pour cela que caman b'a kɛ mais est-ce que a bɛ taa ɲɛ bon a dan t'o wagati ni a dan ye wagati a tɛ se ka tɛmɛ o kan d'accord n y'a mɛn mais e yɛrɛ bɛ se ka mun ladilikan fɔ humorisiw ɲɛna pour que o bɛ se ka nɛni ni dɔgɔyalima minnu bɛ humour ni video ninnu na ka a nɛmɛ bon ne kɔni bɛ se ka mun fɔ o ye an ka a da ye i b'a dɔn image ka gɛlɛn dɛ
cameraman ko mɔgɔ ni yera bɛɛ b'i dɔn a bɛnnen tɛ I ka fɛn dɔ kɛ y'a ye bon caman fɛnɛ bɛ ko dɔ de kɛ pour que ka tɔgɔ sɔrɔ bon e yɛrɛ b'a dɔn ne ye nin kɛ avantage t'a la mais n b'a kɛ donc ne ɲɛ tɛ nafa mun b'a la o ye I bɛ mun sɔrɔ daminɛ na n y'o de fɔ bon hali ne kanu bɛ se ka mun fɔ an k'a dabila quoi a bɛ na ni tɔgɔ tiɲɛ an yɛrɛ comédiens ma parce que mɔgɔw b'a fɔ quoi sisan a kuma ka ca quoi ya voilà merci ayiwa nin tun ye Yaro ka kɔrɔfɔ ye ka yiraw la n y'a dɔn a ye faamuyali caman sɔrɔ sisan kɔni yɛlɛ waati sera k'an ka yɛlɛ Yaro ayiwa I ka faniw ko k'u bɛ fɛ ka yɛlɛ dɛ awɔ o yɛrɛ o a bɛ fɔ o ma ko yɛrɛ o de ye yɛrɛ ka yɛrɛ I y'a ye bon I b'a dɔn non ne ye ko dɔ ye ɲɛna o don na a ma bɛn ne ma o don na ne de filɛ nin ye ka wuri ka taa Garantibugu ko n terikɛ dɔ bɛ yen ko n b'o bila ko n bɛ segin ne de filɛ nin ye ka se gidɔrɔn ma yɔrɔ min na ka n terikɛ bila ko n b'a bila gidɔrɔn kɔfɛ ne ye gidɔrɔn tigɛ yɔrɔ min na dɔrɔn petini dɔ ni eran bɔra kari kɔnɔ a bɛ ka kure bon mɔgɔw bɛ ka buru da ku ko k'a kɛra cogo di petini bɛ kure na an bɛ baro mun na dɔrɔn petini bɔnna ka gidɔrɔn ta dɔrɔn k'a da taxi sanfɛ ka taa n'a ye o fɛ ka taa gidɔrɔn ko k'a jɛ ka kila ka n'a fɛ sa nɔ na voilà bon hein I y'a ye bon ne ye Keita de subhanallah I ni ce ni baraji non an tɛ nkalon tigɛ o I tɛ nkalon tigɛ I y'a ye souvent voilà sinon o don na I b'a dɔn diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɔgɔ I b'a bɛɛ de ye tiɲɛ tɛ sigisibaatɔ fila de tun b'an ka kari kɔnɔ o y'u ka denmisɛnninya de kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka t'u kɔrɔbaya bon Ala nana kɛ u tununa ka bɔ ɲɔgɔn na kelen taara Faransi kelen taara États-Unis bon dɔw bɛna u na ɲɔgɔn ye o kɛra sugu de kɔnɔna na kelen dɔ in de filɛ nin ka girin ka da kelen dɔ in kan ko cɛ a kɛra fama ye ko wa n ka cɛ k'a kɛra fama ye o kan jumɛn ko bɛ cogo di ko o tuma e tɛ sisi bila non k'ale tɛ sigi bilen k'ale ka sigi banna a mɛnna ko cogo di tantɔ e ka sigi ba cɛ de filɛ nin ka karamɔgɔkɛ ka yɔrɔ indiqué a tɔ kelen dɔ in mais tellement que apprécié don a bɛ sigi fɛnɛ a ye tile 3 de kɛ a bɛ ka yɔrɔ ɲini ala y'a kɛ tile 4nan don a filɛ nin ka yɔrɔ ye filɛ nin ka taa da kungo kɔ karamɔgɔkɛ don filɛ nin ka don dɔrɔn wa karamɔgɔkɛ dɔrɔn a ko karamɔgɔkɛ e de bɛ sisi baatɔ furakɛ karamɔgɔkɛ ko saya sila kadu karamɔgɔ a ka ɲi ne ta ma o ma ale tun bɛ fɛ ka sokɔnɔna bɛɛ kɛ kari yɛrɛ ye fɔlɔ ɲani ale taara dɔn karamɔgɔkɛ ka sigi ka ca n'ale ta ye ne karamɔgɔkɛ ale ta furakɛ dɔrɔn a bɛ kari bɔ min yɛrɛ b'ale ta la nin o tɛ kabako ye voilà ya voilà nin tun y'a ka yɛlɛ waati ye ka yira u la Yaro i b'i kanubagaw fo non kanubaga ka ca dɛmɛbaga ka ca non mɔgɔ caman ye dɛmɛ non n bɛ baroba fo fana ani ziro ɲa ani wara gaspi yɛrɛ awɔ ani n'u sangare n ka foli bɛ n'u sangare tulo b'a la donc ani aw yɛrɛ merci ayi ni kun m'an fɔ a ayi ne kun bɛ gɛn o non ne bɛ fo voilà a jɛma na fan branche
Merci. Ni ma cameraman fo ma fa ka image. Non, cameraman mi fo, me cameraman fo be ya bela jirin fo. Merci. Ani ere. Voilà. Fori bere ba biburo. D'accord. Merci beaucoup. Merci. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Voilà, ni tu yanga bi émission ka yiraula. Ama fo on tiani baraji ante 50 nyina. Foli bilibili ba kada yere ma au ka dajel ko nyumana. Ama fo bye bye, à la prochaine.